Turki ani Siri mara la dugukolo yɛrɛyɛrɛ mun kɛra ye a su hakɛ tara fo mɔgɔ 36,000 la. Gaza sigida mɔgɔw ko Bani Sirela ye sanfɛmugu keri dɔ kɔni ta ka ɲɛsin Palestine tɛnɛndon Israel sardasiw ko nin dabɔra ka Hamas ale ka maramafɛn dilanyɔrɔ dɔ n'o bɛ dugu jukɔrɔla la k'o susu. New Zealand u kɔni ye gɛrɛntɛn sigi wagati min na u ka fiɲɛjuguba Gabriel ale kɔni gosira dugukolo kan. Ameriki jamana la u ka Kansas City Chiefs olu kɔni ye sebagaya sɔrɔ Philadelphia Eagles ka bolola balontan kan Super Bowl mun kɛra tɛnɛndon. Ameriki jamana ka masayaso ma sɔn Chinois jamana Beijing ka kuma ma. White House ka lakana kumalasela John Kirby ko Ameriki jamana ye ballon dɔ dunu ka kamanɔgɔ kɔnɔna la ka sɔrɔ yamariya t'u bolo a bɛ siyɛn 10 bɔ.